Loïs, ibe muna. Ne to yɔrɔ kelen na I janto I ka kungo la. Hali ni ma foyi fɔ ne ni bɛ ta ko kɛtaw kalama. I b'a fɛ ka taa yaala kalan jigituma na o tɛ wa? Datugu, baba kana nin baro lamɛn. Ni bana ka ɲɛfɔ ne I bɛna min kɛ ni fini ninnu ye sisan, ne bɛna kulo ka taa bɛɛ ɲɛfɔ baba ye. Kulo. A bɛɛ ɲɛfɔ a ye. I y'a miiri la ne tɛ I ka ko kalama ekɔliso la, I bɛ min bɛɛ kɛ n'i teriw ye. Danne la, kuma nafamanw bɛ ne fɛ k'a fɔ baba ye. I bɛ mun de kalama? Balimacɛ, ne bɛ n'i ka teriw ka ko kalama kalan jigituma na. Wuya filɛ Loïs, I bɛ mun de kalama ne teriw ko la? I b'a dɔn, n'i ye ne ka ko kɛtaw fɔ baba ye, ne fana bɛna I ka gundow fɔ a ye. Mun de bɛ yen sa? A bɛ lɛri kelen bɔ ne bɛ k'aw makɔnɔ. Man sabali, ne tun bɛ n ka livre dɔ ɲini na. Ne y'a fɔ a ye ko a ka école minɛnw labɛn kabini su fɛ. A filɛ aw bɛ wagati tiɲɛna sisan. Tiɲɛ don mɔ, sunɔgɔ tun gbanna ne la. Ne tilala kalan na tuma min na, ani ne ɲinɛna ka minɛnw labɛn. Ayiwa, an ka taa. Ayi. Mun de bɛ yen tun? Ma, Luis de kɛra fɔlɔ ye ka se ne ma. Loïs, I ɲɛna ko baara wɛrɛ t'an na, I ka manamana ko dabila. Ma, ale de ye ne dalakɔrɔbɔ. Ayiwa, an ka taa. Ayiwa, k'an bɛn ma. Ko bɛ di I ka kɛnɛ wa? Ko ka ɲi. Sabali, ne mako bɛ I la. Ne bɛ se ka mun kɛ ne ka masamuso ye? Naloma kow dabila. An ka taa fini yɛlɛma. Ne kan ka Frank kunbɛn miniti 20 kɔ. I jɔ sa. I t'a kalama ko kalan bɛ yen sisan wa? Waati tɛ ne bolo ka kuma sama n'i ye. An fila bɛ kalanso kelen na o tɛ wa? Sabu ne b'a kalama ko kalan bɛ yen bi. An ka taa. Nunu fana o mɛnna ka tɛmɛ dɛ. Cɛ, u ye teliya ka na an bɛ nin ko ɲɛnabɔ joona joona ka taa. N ka cɛ. Fabio, a bɛ di? Ne bɛ yen. Ko ka ɲi wa? Ko ka ɲi wala ma. Ne ko, yala I ma Steve ye wa? Cɛ, a ma se yan fɔlɔ yan. N b'ale kɔnɔna ten. Nin cɛ nin yɛrɛ ye mɔgɔ kolon de ye dɛ. Bilakoro to yen sa. Cɛ, n ka cɛ a bɛ di sa? Steve. Cɛ, ko tɛ cogo la. Ko tɛ cogo la mun na? Tɛ si mangɛnɛ tɛ fila na, ne ye min sɔrɔ a ma ca kosɛbɛ. Fɛn di san mun bɛ yen? Ne y'a bila min yɛrɛ. Tiɲɛ ka fisa a ma ca dɛ, nka a bɛ bi ta bɔ. A bɛ yan, ne y'a ye. Yala nin tɛ wuya de fɔra. Cɛ, ko kɛ ka ɲɛ. A bɛ yan, a filɛ nin ye, a bɛ yan. Tanga den. Bilakoro nin. Jɔnni ka lajɛ ka filɛ. Ne bɛ suɲɛ mun na? Ne bɛ tiɲɛ de fɔlɔ ye kɛ. A filɛ nin ye, a ma ca dɛ. Cɛ dɔ man kɛnɛ. Ne lamɛn, a ma kɛnɛ. Cogo di? E yɛrɛ y'a nɛnɛ san, I ka ye cogo di? A ka dɔgɔ mɛ a ka farin. Ne y'a f'i ye o, a ɲuman yɛrɛ yɛrɛ don. A ma kɛnɛ, o de kosɔn ne ma caman sɔrɔ yɛrɛ. A ka ɲi dɛ. Cɛ ni ka farin dɛ. Mun n'a ka dɔgɔ ten? Dɔ den ma kɛ. Mun? E nana fɛn fitinin jɔgɔ ye ko ka dɔ bɔ ka d'i ma. I bɛ mun de fɛ? Kɔnɔni kɛ kɔfɛ an bɛ n'o filɛ. Cɛ, nin to yen san, I na nin filɛ yen nɔ. Awɔ. A bila yan joona joona.
nga cɛ teri filanan yɔrɔ ma ɲi dɛ ne ka wari ma ca dɛ nka a bɛ bita bɔ i b'a kalama cɔ wari bɛ ne bolo kuma bɛɛ ne langolo tɛ to a bada a tɛ ban dɔ bɛna caman bila yen bi kɔni ne wari bɛɛ ale ye fantanba le ye a bɛ bɔ ni wari hakɛ kelen ye tuma bɛɛ hali ma dɔrɔmɛ 100 sɔrɔ bi e kɔni tɔgɔ i t'a bila i ni sɔgɔma directeur cɛ Kalanfa i ni sɔgɔma ayiwa ne nana kuma i fɛ sɔgɔmada nin na Loise ani Rayan kɔme ko la ne bɛ ninnu fila kalan anglɛkan na tuma caman o tɛ na kalan na ani ne ma dɔn mun de kosɔn ayiwa ne dusu tun bɛ ne sɔsɔla ni kalanden fila ko la i bɛ mun de dɔn u ka ko la jɔn joona yala i b'a dɔn u bɛ gbɛlɛya jumɛn de cɛtigɛ la wa ayi ne tɛ se ka fɛn fɔ ye nin ko la ne bɛ min dɔn o ye ko o tɛ na kalan na kuma si ayiwa ne y'a miiri la an ka kan k'o bangebaaw wele ayiwa a filɛ ne bɛna wele sisan o de don a kɛ to Monsieur Kouadjo, Monsieur Kouadjo, Monsieur Kouadjo. Allô? Allô, i ni sɔgɔma. Awɔ, i ni sɔgɔma. Ne i ka denmisɛnw ka directeur de ye. Awɔ, i ni sɔgɔma directeur. I ka kɛnɛ wa? Basi tɛ yen. Ne tun b'a fɛ ka ye walasa an ka baro kɛ i ka denw ka kalanko la. Ko di? A fɔ ne ye gwɛlɛya dɔ bɛ ne ka denw fan fɛ wa? Ayi, basi t'o la. Ne t'a fɛ an ka nin kuma fɔ téléphone na. Ne b'a fɛ an ka ɲɔgɔn ye ne ka bureau la ekɔliso la ka baro kɛ. Tile fila na baara ka siya ani waati tɛ ne bolo. Ne mana waati sɔrɔ tuma o tuma ne bɛna wele ani ka tɛmɛ i fɛ yen walasa an ka kuma. Ayiwa ne y'a mɛn. Awɔ ni ce. K'an bɛɛ sɔnni. O facɛ bɛna na ne lajɛ. Ne y'a mɛn. I ni ce directeur. Basi t'o la kalanjigi hɛrɛ sera. Oh ne ka kanulen Jarabi Loise. I b'a dɔn ne b'i kanu kosɛbɛ. Ani ne bɛ se ka kule k'o kanuya ɲɛfɔ diɲɛso bɛɛ ye. Yala i dara la k'i tɛ ne nɛgɛ la wa? Faniya bɛ mun ɲɛ ne ye? Ne tɛna sigi ɲɛfɛ ka faniya tigɛ ten. I ka kanuya ka bon ne dusukun na. A filɛ ne bɛna waleya sisan i bɛna ye. Tadam! Ni minɛ ka lajɛ sa. I ni ce Jarabi. Jarabi kana ne fo sa ni y'a bɛɛ la fitinin de ye. Ni ye fɛn fitinin de ye sa. Fɛn caman bɛ ne bolo k'a di ma nin kɔ. I y'a mɛn? Ne b'i kanu kosɛbɛ. I bɛna ne ka diɲɛko kɛ sisan. I ka dɔɔni sa i bɛ to ka dɔn min kɛ. A bɛ ne dusukun magaya ten. Jarabi ne sɛgɛra sa. Karla kan ka na ne nɔfɛ an ka taa ko dɔ ɲɛnabɔ. E fana sa dɔɔni kɛ sa. Ayiwa. Ni ka di ne ye fo ka tɛmɛ. Jarabi ne bɛ taa ne ka finiw yɛlɛma ka na. I ka kɛnɛ wa? Ne ka kɛnɛ. A filɛ i cɛ ka ɲi kosɛbɛ. Ka fara o kan ne b'i kanu. I b'o dɔn kɔni. I bolo nɔgɔlen bɔ ne kan sisan. Fɛn caman bɛ ne bolo k'a d'i ma. Diɲɛ fɛn caman bɛ ne bolo. Ne bɛ se ka wari caman ba d'i ma. O bɛ se ka kɛ n'i sɔnna ka jɛ ni ne ye. I bɛna Loise bila min? Loise. Ɲinɛ Loise kɔ sa. Wala n'a bɛ bɛn ma ne b'aw fila bɛ mara. O kɔrɔ ne bɛ ne ale fana ye. N'i m'a fɔ a ye k'an bɛ ɲɔgɔn fɛ a banna.
Fa b'i la, i man kɛnɛ wa, wala i kun bɛ wili la. Ni o de don, fura ɲɛnama bɛ ne bolo ka d'i ma. E yɛlɛmɔgɔ ye dɛ. Ɲinɛ Louise kɔsa a n'an ye baro min bɛ kɛ sisan. I y'a mɛn? Gɛrɛ ya sa, ne da susu. Fara ne la, maa kuntan filɛ ten. Ne maa kuntan? I jɔ, sabali sa, i fana sa. N ka fani bila. Ne ko mun de bɛ yen? A ɲininka kɛ, ne kɔni bɛ taara ka bɔ yan. Mun de bɛ yen sa? I terimuso lankolon tɛ. Kala, ne ma kɔnɔ. Mun de bɛ yen baden? A filɛ, i ye ne teri ye. I bɛ i n'a fɔ ne balimamuso. Ne ka ladili ye ko i k'a dabila ka tugu ni maa sugu nɔ. N'o tɛ, i bɛna i ka sini latigɛ tiɲɛ. Fɔlɔ ne tun bɛ i ko kabi ne sɔnna Yesu Krista ma, ne ka ɲɛnamaya yɛlɛmana. Sini ɲɛsigi ɲɛnabɔli ye sisan de ye. Jo bɛ fɛ baden. An ka taa. I bɛ dɔ fɛ yan. Nafa yɛrɛ t'a la ka i ɲininka, kamasɔrɔ i bɛ ji caman min don bɛɛ. I bɛ mun miiri ni dumuni ko la? Wow! A ka di dɛ. Awɔ, i ye nin labɛn dusukun ani kaniyaba ye dɛ. I ni ce Jarabi. A filɛ, ne bɛ miiri ko gɛlɛya si tɛ aw nɔ ye dɛ. Munna i b'o fɔ? Ka tuguni ka ne to baarada la, aw ka directeur ne wele téléphone na. Ayiwa. Awɔ, o ka école directeur nin kɛ. A tun b'a fɛ ka kuma ne fɛ i n'a fɔ ne ɲɛ tun gɛnna ne y'a bila kɔfɛ. Ne y'a fɔ a ye ko ne waati sɔrɔ ne bɛna wele. Yala a m'i wele kun fɔ i ɲɛna wa? Ne ma waati sɔrɔ ka kuma laban n'a ye. Nka ne ye layidu ta ko ne bɛna tɛmɛ yen. N'i bolo degulen don, ne bɛ se ka taa i nɔ na. Ne b'u bilasiralon bɛ ekɔliso la. Ne bɛ se ka jɔ k'a lamɛn. I ko di o ko la. Ayiwa, a bɛna fisaya aw ma ko aw ma gɛlɛya si sɔrɔ ekɔliso la dɛ. A bɛ di? A bɛ di. I ka kɛnɛ wa ne de? Mun de b'a la? Ɔwɔ baba. Ji de y'a sara. A bɛna tɛmɛ sɔɔni. Tiɲɛ na, ne ma lɔn mun directeur b'a fɛ ka i ye. Sɛbɛ la? Ɔwɔ. E don? Ayi baba, foyi tɛ yen. Ayiwa, ni foyi ma kɛ. I na taa sɔrɔ o ya baara ɲɛna ekɔliso la. I n'a fɔ o facɛ. Tiɲɛ na. Aw bɛ mun miiri ni dumuni ko la? Kɔngɔ tɛ ne la tun. I yɛrɛ ma foyi dun? Ayi, kɔngɔ tɛ na tun. Nin ye hakili ɲagami ko ye dɛ. Ne fana fara. A filɛ Jarabi, e ma fɔ ne ɲɛna sisan ko ni dumuni ka di yan. A filɛ denmisɛnw bɛɛ wulila, o bana ka don. Ayi. Ne ma ko Sara, ni ma taara directeur cɛ lamɛn. An ma ko Sara. Ala, an bɛna mun de kɛ sisan sa? Louise, a filɛ, i ma ko Sara. Ne y'a miirila ma ni baba bɛ ne faga. Ne kɔrɔ. Naloma, an fila bɛɛ de ma ko Sara n ka cɛ. I y'a miirila ko a tɛna i ka ko silanga la ye wa? Bɛɛ b'a kalama ko ye drogue tala de ye. O tɛ i ka sira la. 1000 di ne ma, ne bɛ ne ka ko ɲɛnabɔ. E t'a di ka gɛlɛ o. I bɛ se ka mun de kɛ? Fa bɛ i la wa? Ne ni e ka kungo tɛ kelen ye dɛ. Ne ko 1000 di dama sa i bɛna ye. A di i bɛna ye. Ayiwa, ne bɛna d'i ma. I tun ka kan ka o de fɔ kɛ, i m'a ye k'o ka nɔgɔ ten. A filɛ, sini kɛ,
ne bɛna taa directeur fɛ a ka bureau la k'a fɔ a ye ko baba taara tagama na. Naluma man de kan ka taa lajɛ. Ne b'o kalama sa. Ne mana segin ka bɔ ekɔliso la ne bɛna fɔ maa ye ko directeur taara tagama na ka ko dɔw ɲɛnabɔ ani a banna. Maa tɛna sen bila ye. I bɛ siran na mun de ɲɛ? Yala a bɛna ɲɛ an bolo wa? Cɛ ne de y'a fɔ i ye sa. Ne hakili fana bɛ baara kɛ. I y'a faamu wa? Ayiwa. A filɛ ne ka 1000. Ne ka 1000 di kɛ. Kanule. Ini su Jarabi. Yakina wa? Awo ne segena. Abedi inyuma klena. Awo etado. Ne segena. Ne abara tunka chaka teme bide. Ne de ba fuye. Demson dala ka banwa. Ne be miri ko nye galendo ka ekɔliso baara la. O ka shibona yi. Ayiwa. Yala i sera ka taa bɔ ka directeur ye wa? Ne hakili bɔla pepepe. Baara kun ka ca ne bolo ka tɛmɛ ani ne hakili bɔla. Hakɛto. E fana sa Jarabi. Munna i ma nin ko ta sɛbɛ ko ye Jarabi? I jɔ sa. I bɛ fɛ ka mun de fɔ ten? Ayi, o bɛ na taa ne bɛna taa ye. I ma nin ko ta sɛbɛ la. O ye de wele ka taa denmisɛnw ka baara lajɛ dɛ. Ne kun b'a fɛ ka i bolo lafiya de. Ani a tɛ ko ne tun tɛ foyi de la dɛ. An fila bɛɛ bolo degulen don. I y'a mɛn yan, o de don. A ka ɲi ten. A dabila. An tɛna nin ko kɛ kɛlɛ ko ye sa. I y'a mɛn? Ayiwa. Nin bɛɛ kɔ ne bɛna taa lamɛn ekɔliso la. I n'a fɔ denmisɛnw ko a taara tamana. A mana ko sigi ne bɛna taa lajɛ. Ayiwa. I ye mun de labɛn dumuni ta fan fɛ? I bɛ tulon de la wa? Ne bɛ taa ne yɛrɛ labɛn. Ayiwa Jarabi. Baraka shan fila bɛ bolo. O tɛ wa? Ni guani kɔni. Aw fila nin bɛ manamana. E bɔ mɔgɔ ɲɛ ko san fantan. I b'a kalama ko fɛn ɲuman bɛ ne bɔ waati bɛɛ. Gɛrɛ an fɛ yen. Sama don wala mun. I tɛ se ka filɛ. I yɛrɛ kɔlɔsi dɛ. I b'a bonya de filɛ la. I yɛrɛ kɔlɔsi dɛ. I yɛrɛ kɔlɔsi dɛ. Taa ka bɔ yen sa. Taa ka bɔ yen. E kuma sama ni nin ye wa? Foyi tɛ yen. Kan'o kɛ sa bilakorodennin don. I da nin bɛ da ci don kelen. An ye baro kɛ ne wele ko sa a ye miiri kama fila in. A filɛ a ɲɛnama don nin wagati la. A ye ɲɔgɔn faga la. A ka ɲi ten. Cɛ a ka ɲi ten sa. Cɛ dusu suma kɛ. Ja. A filɛ ne y'o fila cogoya min na siɲɛ kelen ten. Funteni jugu dɔ bɛ ka yɛrɛ ni fari la quoi. Jɔ sa. Cɛ a lajɛ ni kalan. Kɔlɔsili kɛ sa cɛ. E malo ka dɔgɔ dɛ. E de ye dɔgɔ ye sa. Kalanfaw kɔlɔsili la wa? Kana kɔlɔsili kɛ ka ɲɛ sigi yan dɔrɔn. A kɛ dɔn de. A di. E ye kunfin yɛrɛ de. Amina. Ni filɛ ten a ja wuli i n'a fɔ a ma deli ka dumuni kɛ yɛrɛ. A sama. Cɛ i bɛ sisi bɔ i n'a fɔ gabugu. O m'a fɔ i ye i kana fɛn farima min wa? Ni tɛ se ka foyi kɛ ne la. N tɛ se ka foyi kɛ i la wa? A filɛ wɔsila i n'a fɔ tɛgɛ su la. Tɛ se ka foyi kɛ ne la sa. Ne de b'a fɔ i ɲɛna kɛ. Bɔ mɔgɔ ɲɛfɛ sa. Ni ka dɔgɔ sa a ma faro. Fabio fɛn min na bolo joona joona a kana bin ka kungo di mɔgɔ ma ye. A ka ɲi. Fɛn di san bilakoro. A ka ɲi ten sa. I ko mun? Ryan mun de bɛ yen? I wuli kɛ. Tɔɔrɔ dabila san. Mun bɛ yen? Dɔgɔ mun bɛ yen? Ryan an ka f'i ka fɛn farima min. Taa dɛmɛ ɲini teliya ka taa tɔgɔ teliya joona. Ryan. Matigi a la. Nin ye mun ye tun? Ryan tɛ wa? I ni sɔgɔma Mesi Kwadjo. I ni sɔgɔma directeur. Ne tun b'i makɔnɔna kabini an ye baro kɛ telefɔni la. Ne tun bɛ labɛnna ten ka i wele tun i tɛ cɛ ko la.
Ayiwa directeur aketo fambaliya don. Ne denkɛ y'a fɔ ne ye ko I taara taama na. O de kosɔn ne ma teliya ka na I ka wele la. Ani fana baara tun ka ca ne bolo ne ɲɛ tun ganna n'o tɛ ne tun bɛna tɛmɛ. Hayi, ne ma taa taama na. Ni tile fila in na. I ko mun? Ne ma tɛmɛ dugu dodan k'a yɛrɛ. Yala I b'a kalama ko I denkɛ bɛ drogue ta la wa? Sɛbɛ la? A ka kɔrɔbɔli note lajɛ. Hayi, a filɛ. A lajɛ kɛ. I bɛ sɛbɛ de la wa? Ne de b'a fɔ I ye. I bɛna fɛn caman faamu ni ko la. A lajɛ. Ne ma da la. Ne denkɛ bɛ drogue ta la? Ani a ka note ma ɲi ni tɛ tiɲɛ ye. Kabako filɛ nin ye. Ladili min bɛ ne fɛ k'a d'i ma, denw mako bɛ dɛmɛni la, o mako bɛ kɔlɔsili la. Kalanfaw ka baara ye k'o kalan diɲɛso kow la, nka aw bangebaw ka kan k'o kalan diinɛ kow la. A ka ɲi an bɛ kuma ɲɔgɔn fɛ tuma caman walasa ka janto denw la. Awɔ tiɲɛ don, tiɲɛ don. Ne y'a miiri la ko an ye bangebaaw ka baara jɛ. Ne y'a miiri a la a ma tiɲɛ, an bɛ se k'aw dɛmɛ. Ne y'a dɔn ko a bɛ boli don o don ka denw ka siniɲɛsigi kow ɲɛnabɔ, k'aw ka sɔrɔtaw caya fana ani o ɲɔgɔnnaw. Ni ekɔliso jusigilan fɔlɔ ani a fangaba ye denmisɛnw kalannen ye diinɛso kow kan. Ala k'o denw lamɔniyɔrɔ fɔlɔ ye gba de ye. A to ne y'a fɔ ye ko I furumuso ni denw aw ka sigiyɔrɔ fɔlɔ di Ala ma aw ka kokɛtaw bɛɛ la. Siga t'a la ko Ala na aw magoɲafɛnw d'aw ma. Bibili ko an ka sankolo masaya de ɲini fɔlɔ ani fɛn tɔw bɛɛ bɛna dɛn ma o kɔ. Ne y'a dɔn ko nin ladiliw na e ni muso dɛmɛ kosɛbɛ. Ne hakili bɛɛ ɲaamina nin kumaw fɛ. I y'o minnu fɔ ne ye. Ne y'a faamu. Nka I ni ce kosɛbɛ. Ka tuguni an tun ka kan ka bɔ nin ko kalama. I ni ce kosɛbɛ. Baasi tɛ. An bɛna nin ladiliw bɛɛ bila baara la. I ni ce. I bɔra min ten? I ni sɔgɔma baba, ne bɔra ekɔliso la. I bɛ ne de filɛ a naloma ye wa? I bɔra min? Ne natɔ filɛ nin ka bɔ a ka ekɔliso la. Ne y'a ka directeur lamɛn kosɛbɛ. I ma deli ka I sen bila ekɔliso la. I dun bɛ min? Aw bɛ ne taara naloma de ye nin bon kɔnɔ. I jusigi yan. Aw bɛ mun de la ten? Mun de bɛ yen? A ye mun de kɛ sa? I ka denmisɛnw tɛ wa? I ka denw don? A ye mun kɛ? Tuma o tuma n'i y'o bila ekɔliso la, a bɛ bɔ waati bɛɛ ka taa yala n'a ka teriw ye. Hayi. Nin cogo dɔ filɛ a ka baara la. A ka notiw filɛ. Fɔlɔ a ma deli k'a sen bila lakɔliso la. Filanan a ka notiw man ɲi. Ani ne lamɛn kosɛbɛ. Directeur ma taa taama na. Kabako. I denkɛ filɛ, I denkɛ kɔrɔbani, I denkɛ kanulen. Ale kɛra drogue talaba ye hali a tɛ dogo. Ala ma saba. O y'a gɛn ka bɔ ekɔliso la. Ne ye mun de kɛ? Ne ye mun de kɛ Ala la ka bɛn ni ko sugu ma? Ayi. Ala nɔ si tɛ ni gɛlɛya la an ka so kɔnɔ. Matigi nɔ si tɛ ni gɛlɛya la an ka so kɔnɔ yan. Sabu an b'an denw ka lamɔni ani u ka kalanko ta sɛbɛko ye. Ani bi an ye gɛlɛya sɔrɔ ni nɔti sugu. An y'an ka waati bɛɛ bila wari ɲini na k'o kɛ fɛn fɔlɔ ye. Sani an ka janto an ka denw ka sinilasigi ko la. Ka u lamɔ, ka u kalan diɲɛlasigi cogo ɲuman na. Ni kamere filɛ, ne denkɛ. A yɛlɛmana ka kɛ drogue talaba ye bi. Matigi makariana. Jarabi.
jobi fɛ jaati. Ne y'a miiri la an kan ka min kɛ sisan. O ye ka Ala deli ani ka yafali ɲini Ala fɛ. Ka nimisi tiɲɛ la ni an dusukun bɛɛ ye. Ka damina kura dabɔ. Kelenya la ɲɔgɔn fɛ. An na yɛlɛmani don kow la.